I bɛ kɔnɔ caman ye, u bɛ kasi, maaw tɛ siga foyi don a la. I bɛ ntugan kasikan mɛn, i bɛ ɲama tutu kasikan mɛn, nka ni gingin ko ngɔki dɔrɔn, falayi, kɔrɔ bɛ don o la. O de la bamananw ko ko fura foyi tɛ mandiya la. Falayi, ni ma ka ko maaw ye, fura foyi tɛ o la. Nka jeli Basumanaba ko n'i b'a fɛ ni maaw ka ɲɛ duguba sigi la, falayi, a to tan ka funi kɔrɔ, tan ka yɛlɛ i fɛ. Sɔgɔma in na, an bɛna kado min di, falayi, bɛɛjɛ kado don. A bɛ waati bɔ, anw si sanga man jan kosɛbɛ ten kosɛbɛ, hali n'a sɔrɔ an kɛra petit petit nageniw ye. An y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko fɛn min bɛ anw ka sifinw sosuwa bi, falayi, dɔrɔgu don. Dɔrɔgu a kɛcogo ka ca bi an ka jamana kɔnɔ. Dɔrɔgu a dogocogo ka ca. Dɔrɔgu a matarafacogo ka ca. Dɔrɔgu wa a kɛlɛcogo fana ka ca an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Falayi, nin waati laban in na, an y'a ye k'a fɔ polisi ɲɛmaa caman bɛ yen, u ye wulikajɔ kɛ, ka cɛsiriw kɛ, ka fɛɛrɛw sigi dɔrɔgu ko a bɛ se ka kɛlɛ cogo min. Falayi, nka jɔn ko Ala, polisi o polisi ye tɔgɔ sɔrɔ nin ko in na, falayi, u b'u sen fereke i la, k'i firi ka t'i bɔ, k'i bin, k'i bolo bɔ baara la pewu. Taa tɛ mɛnɛ, si tɛ bɔ. Hakili la k'a fɔ min ye polisilaka caman ye, olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni dɔrɔguko kɛlɛ ye an ka jamana in kɔnɔna na yan. A bɛ hakili jigin maa min na, o ye Tomoda ye. Ale tun ye funufunu sigi 13e arrondissement kɔnɔna. Falayi, a waati y'a sɔrɔ an b'an ka Kiledu sigi la. An ni Tomoda ye baara caman kɛ, nka su ma ko dugu ma jɛ, falayi, an y'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka ko sina ka nɔgɔya ten pewu. Ala, an t'a dɔn a bɛ fa min. A n'a ɲɔgɔnna caman polisilakaw fɛ yen, wa a n'a ɲɔgɔnna caman zandaramulakaw fɛ yen, a n'a ɲɔgɔnna caman marabolow kɔnɔna, falayi, minnu bɛ yen n'u y'a da u ni kan ka fɛɛrɛw sɔrɔ min bɛ kɛlɛ kɛ ka ko in ban pewu, i b'u tununnen ye, maa t'u hali u kibaruya dɔn tuguni. Sɔgɔmada in na, yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna, falayi, n'olu dɔnnen don dɔrɔgu feere la kosɛbɛ, an lamɛnbaaw ka hakɛ to dɛ, Bamakɔ misiriba b'a la. N'i ma fili, n'i ma ɲinɛ, dɔrɔgu yɛrɛ feerekan tun ye mun ye? N'i nana, n'i ko tabatiya da, n'u ko a b'i la, a bi, o kɔrɔ ko dɔrɔgu bɛ yen. Falayi, o n'a kuma ɲɔgɔnna caman, o n'a fɛɛrɛ ɲɔgɔnna caman, min ye maaw ye wuli ka jɔ kɛ, ka cɛsiri kɛ nin bɛɛ la, an k'an ka finitigiw fo k'u waleɲuman dɔn. Wa hali bi a cɛsiri bɛ sen na colonel major Fuseni Keyita n'a ka cɛdenw bolo OCS kɔnɔna. Falayi, dɔrɔgu nana kɛ mun ye? Kabini fɔlɔ an b'a ye a mugu jalan bɛ ta, bi a nana kɛ pikiri biɲɛw bɛ a la, a bɛ kɛ naw la, a bɛ kɛ jiw la, a bɛ kɛ feerelikɛyɔrɔw la. Walayi, walayi, falayi, kuma dɔw yɛrɛ la, ne yɛrɛ, an delila ka taa musokɔrɔba cɛ koyi, u ye alimukayi kɛ fɛn na, u y'u dɔn fo ka t'u ɲinɛ k'olu ye musokɔrɔbaw ye. O kɛra dɛ, maaw tulo b'an na Bamakɔ yan, o tun bɛ kɛ yan ko yaasa kɛnɛ ka ja, k'a ye alimukayi dɔ kɛ lemuruji la. An baw y'u dɔn, falayi, f'an dar'u cɛ. Dɔrɔgu bila ko tɛ, a kɛlɛ ma daminɛ bi, nka bi de ta ka jugu, sabula i bɛ maa caman sigilen k'an bɛ gɛrɛn na, gɛrɛn tɛ wuli, gɛrɛn tɛ ci. I bɛna kuma gɛrɛnnadenw fɛ, u sigilen don k'u ɲɛ coro, nka u ɲɛ t'i la. A dɔw yɛrɛ bɛ yen bi ko bloqué. I bɛ denmisɛnnin de jɔlen kaki, a tɛ se ka bɔ a nɔ na f'i ka bere ɲini k'o fara a kun kirina in k'a bila. Falayi, nin dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnna damandan damandanw de bɛ an ka jamana kɔnɔ. Sisa, u tun b'a ko kɔnɔ, ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ sɔrɔ sisa la, nka bi bi in na, falayi, sigana yɛrɛ tɛ min na fiyewu, npogotigilakaw fana donna a la dɛ. An ka du cilen de filɛ an sigilen ɲɛna nin ye. Cɛnin ka ɲi, a masumalen don, a tɛ se maa ma. Falayi, a bɛ min kɛ tile fɛ, e t'o dɔn, a tɛ min kɛ sufɛ, e t'o dɔn. Gɛrɛn sigilen don e ka da la, e t'a fɔ a ye wuli ka bɔ yen, nɛgɛ kanɲɛ nin hakɛ in sera yan, t'aw sigiyɔrɔ ye wa? Falayi, ko ninnu de bɛ nson tɛmɛtɔ ye wa? Ko ninnu de bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ wa? Ka na i jigi da u kan koyi. Wa an ka duguba caman bɛ yen bi, olu balo bɛ bɔ dɔrɔgu la. An ka sigida caman bɛ yen bi, olu balo bɛ bɔ dɔrɔgu la. Wa hali an ka maa damaw bɛ yen bi, falayi, ko bɛ ko la bi, o sinsinnen don, o jaw sinsinnen don dɔrɔgu de kan dugubaw kɔnɔna na, dugumisɛnw kɔnɔna na. An yɛrɛ tun tɛ min dɔn kɔrɔlen, falayi, dɔrɔgu sɛnɛni yɛrɛ nana daminɛ an yɛrɛ fɛ yan sa. Kɔsa in na, n y'a mɛn k'a fɔ ko lajɛ dɔ senfɛ, juraw ka lajɛ dɔ senfɛ, A kɛra san 2018, san 2017 san, Falaye, ko an ka jula dɔw tun y'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka don jago la han, k'a bɛ se ka na, olu bɛ se ka na n'a Nescafé ye, ko foyi t'o la, ko komi fura, ko drogue bɛ fura, k'a bɛ fura la ka ban, ko a ma se an ka ban k'a min. Nin bɛɛ fɔra jamana in kɔnɔ yan, Falaye. Nka mun bɛ yen bi? Nin kalo in tile 26, o tun ye dɔrɔgu kɛlɛli tɔgɔla don ye, Falaye. A ka kan minnu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ, u ka fo. O senfɛ sa, minisiri Dawudu, ale bɔra ka bataki jira baara min bɛ senna an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin dɔrɔgu kɛlɛ ma, Falaye. Nka ko wolomasiri tabaw kelen tɛ se dɛ, min ye finitigiw kelen tɛ se, bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma. A y'a jira sa k'a fɔ min ye diinɛtigiw ye, denbaw, kalandenw, anw kunnafonidilaw, maa maa bɛ yen n'o o bɛ dɔ kɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka kuma kɛ, k'an bɛɛ ka jɛ ka fara gouvernement kan, fɛɛrɛ minnu bɛna na sigi, o ka se ka kɛlɛ cogo min. Olu ye fɛɛrɛ caman sigi. Maa minnu bɛ yen ni dɔrɔgu ye olu joli tiɲɛ ka ban, k'olu lakɔlɔsiliw kɛ, minnu kɛra binkannikɛlaw y'a la, minnu kɛra criminel baw ye, minnu kɛra kojugukɛlabaw ye, denmisɛnnin minnu bɛ k'u sen don a ko la, olu bɛ ka fɛɛrɛ sigi OCS ale ni jɛkulu wɛrɛw fɛ gouvernement kɔnɔna na, sifinw ka minisiriso, ka munumunu salo kɛ kalanso la, ka munumunu salo kɛ jama lajɛrɛ yɔrɔw la, ka munumunu salo kɛ sifinw yɛrɛ ka lajɛw la, min ye ɲɛnajɛba minnu bɛ sigi an ka kɛnɛ kan, Falaye. Nka o bɛɛ n'a ta, minisiri Dawudu ko ko gɛlɛya bɛ yen dɛ. San 2025 kiimɛli kɛlen kɔfɛ, Falaye, dɔrɔgu min yera an ka jamana kɔnɔ ni bolo sera ka da o kan k'o minɛ, o bɛ taa se tɔni 270 ma, min ye kilogaramu 640. O y'a maɲɔgɔnlenw ye a n'a manjalaw. Maa minnu minɛna o ko senfɛ, maa 884, tɛgɛ sera ka da o de kan OCS cɛdenw fɛ. N'o y'a sɔrɔ OCS y'o baara kɛ, Falaye, bi bi na, min bɛ ka baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya, o ye k'a fɔ sa Sidobakaw fɛ yen, Buguni marabolo kɔnɔna na, dɔw yɛrɛ taara kɛ dɔrɔgu yɛrɛ sɛnɛni la siɲɛ kelen, a ju 500, o tun bɛ ale bolo, a fɔ dɔrɔgu ma ko cannabis, u ye tɛgɛ kɛ ale kan OCS ka wulikajɔw kɔnɔna. Falaye, a nana ye k'a fɔ nin waati laban in na, dɔrɔgu bɛ ka ta an ka jamana kɔnɔ, min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la, denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 18 na ka na se san 45 ma, Falaye, maa 19, olu bɛ dɔrɔgu kan an ka jamana kɔnɔ yan. Min ye an ka jamana yɛrɛ sifinnakaw ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa, a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 78 na. Min ye denmisɛnnincininw ye, n'o ye musomanninw ye, Falaye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 9, olu bɛ dɔrɔgu kan bi. Sifinw sa, minnu ye san 14 ye, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, olu ta ye 3 ye. Minisiri Dawudu ko nin kan ka maa siran, nin kan ka maa jɔrɔ, nin kan ka to maa ka wuli k'i jɔ, n'o tɛ don dɔ la i bɛ duntanya. Polisiw b'u sɔn, OCS b'i sɔn, gendarme b'i sɔn, douane b'i sɔn, eaux et forêts b'u sɔn. Olu fana ka wulikajɔ kɔnɔna na, u sera k'u bolo da tɔni 14 kan, Falaye. A maɲɔgɔnlɔnfɛnw, kilogaramu 780, olu sera k'o minɛ. Min ye maa 40, maa 50, 83 ye, tɛgɛ sera ka da olu kan douanelakaw fɛ. Minisiri Dawudu ko nin bɛɛ kɔfɛ, min bɛ don, min bɛ min, min bɛ fiyɛ, min bɛ kɛ jiw la, min bɛ kɛ pikiribiɲɛw la, min bɛ kɛ jɛrɛyɔrɔw la, ko halisa k'o barika ka bon, sabula n'i y'a jateminɛ, Falaye, san 2023, u ko k'u bɛ wolomasiri tabaw ta, kɛmɛ kɛmɛ sarada la, an ka denmisɛnnin tilancɛ si dusu man ɲi. Fɛn fila tɛ dɛ, dɔrɔgu. N'an b'a fɛ an ka siniɲɛsigi ka ɲɛ, n'an b'a fɛ an ka baaraw ka sigi sen kan, tiɲɛ don, jamana ye fɛɛrɛw sigi sariyakisɛw kɔnɔna na, a bɛ yen, procureur cybercriminalité bɛ wulikajɔ la, police spécialisée bɛ wulikajɔ la, jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ k'u se kɛ, Falaye. Nka a ti ɲɛ fɔ anw yɛrɛ dutigiw ka don nin kɛlɛ la. E den bɛ ko la, e tɛ ko min ɲɛdɔn. I denmuso bɛ ko la, e tɛ ko min ɲɛdɔn. E ɲɛ b'i ka sigidaw la, den walidenw nanen don kalifa e ma, su ni tile u bɛ don ka bɔ la, e tɛ ka foyi la kɔlɔsi, fo don kelen a bɛna fɔ e ɲɛna ko polisiw b'i ka da la, ko dɔrɔgu b'i ka so kɔnɔ. O de la sa, i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko kojugu bɛ sen na. Yann'o cɛ, an k'an cɛ siri, an k'an jija, an ka wuli k'an jɔ. Dɔrɔgu a bilama, a kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min, Falaye, OCS a ɲɛmaaba, n'o ye colonel major Fuseni Keyita ye, a n'a ka cɛdenw, u ye taa tukari forobamugu la, sabula k'a daminɛ san daminɛ na ka na se sisan ma, Falaye, tɔni 60, 70, u y'u tɛgɛ da o kan wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ. Ale fana ye falen don ko la koyi, Falaye. Ɛ, ni polisi taara fini na maaw cɛla, i tɛ se k'u minɛ koyi. Ale y'a falen de pewu. Wa min ye fɛɛrɛ kura minnu fana sigilen don u bolo, an tɛna an da don o bɛɛ la yan bi. Nka baara min bɛ ka kɛ, yanni san ka ban, an bɛ fɛn wɛrɛ mɛn min tɛ nin si ye. Ko ka di a ɲɛdɔnbaa ma, maa minnu bɛ sa baara min na, o ka di o ma. Anw fana denbaw, anw denfaw, an dutigiw, an kɔrɔkɛw, an kɔrɔmusow, an minnu ye limanaw ni bɛnkɛw ni tɛnɛmusow ye, an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka duw kɔnɔ, yaasa an ka duw kana ci. Wolomasiri tabaw fala ye k'u bɛ cɛden ta kɛ, a gɛlɛyalen don bolo bi. Sɛgɛsɛgɛli o sɛgɛsɛgɛli, nin degun in de bɛna bɔ k'i jɔ.